Alamisa juin kalo tile 25 san 2026 DMS TV channel musonin shawni yantuma ayo bismillah DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati sele sananga da se an ka bi kunnafoni bamani ka olu dɔw kulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ale ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni bamani bolo ni ka olu dɔw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Miya ka Mali fintigilakaw sanga ani wagati olu kɔni cɛsirilen bɛ opération na jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen walasa min ye Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka se ka olu ka lakana sabati u sigiyɔrɔ la ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ malidenw yɛrɛ kɔni ka se ka yala jamana in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lafiya ale ni lakana kɔnɔna na o ko min yɛrɛ de kɔnɔna tarata tɛmɛnen juin kalo tile 23 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 22 san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw ko opération ba dɔ kɛ Nara région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima o daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni ma nin région in kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw taara ni opération min yɛrɛ kɔni kɛ Nara région kɔnɔna na ko opération in ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba de don banbaci walima o la ni région kofɔlen in kɔnɔna na Miya ka Mali douane ma olu kɔni bugu cɛsiri ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛra la walasa min yɛrɛ kɔni fɛn kunta olu kana don an ka Mali jamana kɔnɔna na wali min bɛ kɛ sababu ni jamana yɛrɛ kɔni ka lakana tɔ bɛ sinsin kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 20 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye douane maaw ka section de recherche et d'intervention cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sensina localité la ni yɛrɛ kɔfɔlen bɛ Kucala région kɔnɔna na kɔni yala k'a fɔ ko douane maaw yɛrɛ kɔni taara ni opération kɛ ni région kɔfɔlen kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération in senfɛ u sera ka u bolo da fɛn kuntan caman yɛrɛ kɔni kan ni fɛn kuntan minnu kun donna an ka Mali jamana kɔnɔna na kuma na kɔlɔlɔ yɛrɛ kɔni se jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko yɛrɛ kɔni ma a kɔni yala k'a fɔ ko douane maaw ye ni opération min kɛ ko opération yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don ɲɛnamafɛn feerebaga maaw yɛrɛ kɔni na Kucala région kɔnɔna na ko commissaire principal Dauda Sise ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna ni ale de ye Kayi commissariat de police arrondissement fɔlɔ yɛrɛ kɔni commissaire ye a kɔni yala k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔnɔna na ko kari tɛmɛnen juin kalo tile 21 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni ye ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni ɲana kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodalen maa fila kan ale ni bolo dara ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan ɲɛnaminimafɛn minnu yɛrɛ kɔni kun na don an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na n'a kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ma El Hadji Dosolo Traoré sugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen an ka Bamako kɔnɔna ni o tɔgɔ dɔnnen don kosɛbɛ ni suguni kura yɛrɛ kɔni i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min février kalo tile 15 tɛmɛnen su ni ka dugu jɛ février kalo tile 16 la san 2026 tasuma mɛnɛba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra nin sugu in kɔnɔna na tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ in ka d'a kan tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don suguni kura feerekɛla caman yɛrɛ kɔni kunna o ko hukumu de la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité y'a yira k'a fɔ k'u tɛna na ni feerekɛla ni yɛrɛ kɔni to ni gɛlɛya nin kɔnɔna na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛna latigɛ walasa manu yɛrɛ kɔni ka se ka continuer u ka feerew yɛrɛ kɔni fɛ o ko hukumu de la juin kalo tile 19 tɛmɛnen san 2026 i yɛrɛ kɔni an ka Bamako mairie maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka communiqué kɛ nin don kofɔlen in na communiqué min kɔnɔna na u b'a lase feerekɛla ninnu ma tiɲɛni donna minnu yɛrɛ kɔni kunna k'o dabɔ nin tasuma mɛnɛ na k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka Mali autorité kɔni kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ni feerekɛla minnu bɛ yen ni tiɲɛni donna olu yɛrɛ kɔni kunna ka yɔrɔ wɛrɛw d'u ma u ka continuer ka t'u ka feere yɛrɛ kɔni kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye autorité olu ye site 3 yɛrɛ de kɔni labila ni manu ye u bɛ se ka u ka sugandili kɛ o site 3 nin yɛrɛ kɔnɔna ni yɔrɔ min b'u arranger ka t'u ka feere yɛrɛ kɔni kɛ yen nɔ wale in bɛɛ lajɛlen kɛ kun de ye walasa manu yɛrɛ kɔni ka bɔ sigi so yɛrɛ kɔnɔna u kun b'u dayirimɛ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni feere nin na ka se ka continuer o baaraw fɛ jamana in kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Nigeria fintigilakaw ye olu kɔni wili bɛ kosɛbɛ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ banbaci wale jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka otage minnu minɛ ni o ye muso wale ni denmisɛnnin fitininw ye jamana in kɔnɔna na ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka otage in labila o ko hukumu de la dɔw tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na min ye Nigeria ka fintigilakaw olu kɔni ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u ye opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn opération min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu État islamique en Afrique de l'Ouest maaw ma ni olu bɛ wele kosɛbɛ ko ISWAP maaw yɛrɛ
kɔni opération yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin jɛkulu man yɛrɛ de kɔni ma kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko Nigeria ka fintigilakaw ye ni opération min kɛ ko opération ɲɛna kosɛbɛ ka da ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka otage 47 yɛrɛ de kɔni libéré ni ka wulu bɔ banbaci wale maaw bolo ni otage 47 ni yɛrɛ kɔni kun minɛna ni banbaci wale man yɛrɛ kɔni fɛ wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye Niger jamana yɛrɛ kɔni hale ko yɛrɛ kɔni bɔ kuma la ni k'a kɛ kɛwale yɛrɛ kɔni o ko hukumu de la tarata tɛmɛnen juin kalo tile 23 san 2026 min yɛrɛ kɔni cour pénal international ma ni o ye CPI ma olu kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 18 tɛmɛnen san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Niger jamana yɛrɛ kɔni ko a ye sɛbɛn yɛrɛ kɔni kɛ ni k'o bila ka taa CPI la sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Niger bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ k'a bɛ fɛ ka bɔ CPI yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi na fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kabini wagati tɛmɛnen na min kɔni Niger ale y'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka bɔ CPI yɛrɛ kɔni na nka Niger kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ka ko in yɛrɛ kɔni bɔ kuma la ni ka kɛwalew yɛrɛ kɔni kɛ o ko hukumu de la kɔni taara ni a ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni ye CPI la ka laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ni ka bɔ ni kiribulon in yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de kɔni sababuya la min yɛrɛ kɔni ye CPI ma olu bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ Niger ale ni diɲɛ mɔgɔ la k'a fɔ k'u kɔni Niger yɛrɛ kɔni ka sɛbɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ wa u bɛna baaraw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka Niger yɛrɛ kɔni ka bɔli CPI la k'o ko yɛrɛ kɔni daminɛ ni kunnafoni ban de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na ka Mali fintigilakaw ye sanga ani wagati olu kɔni cɛsirimɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnni na u ni na o baaraw yɛrɛ kɔni na ka da kan min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw olu kɔni layidu ta k'u bɛna Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati wale min bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na tarata tɛmɛnen juin kalo tile 23 san 2026 min y'a ka état major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden ale ni diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 22 san 2026 ko min y'a ka Mali fintigilakaw ko opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Nara région kɔnɔna na opération kun bɛ ka kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa dɔw de ma état major ka kɔrɔfɔ la ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nin don kofɔlen na min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ de kɔnɔ i n'a fɔ u b'a kɛ cogo min na ko k'u to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔnɔ na gɛngɛngiri localité yɛrɛ kɔnɔ ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Nara région yɛrɛ kɔnɔ na k'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni taara bɔ banbaci wale maaw ka base dɔ yɛrɛ kɔni kan ni o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw sɔrɔla ka ni opération ba in yɛrɛ kɔni labɛn communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu yɛrɛ kɔni kelen ni ka banbaci wale man ka dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni localiser k'u ma girin ni ka faraku yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ nin ma ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni tora jateminɛ la jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaci wale maaw ka dagasigiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ko sibiluba 2 de bɛ yen nɔ sibilu fɔlɔ a kɔni yiralen don k'a fɔ ko yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko banbaci wale maa 4 yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen nɔ sibilu filanan o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na so finima dɔ yɛrɛ de kɔni kun jɔlen don yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na min y'an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔnɔna na u ye nin sibiluba 2 nin yɛrɛ de kɔni lakodɔn ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin jaabi bɛɛ lajɛlen sɔrɔ u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko ordre yɛrɛ kɔni dira sanfɛ kɛlɛkɛminɛw ma o yɛrɛ de kɔni kɔfɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni frappe kɛ ni ka ɲɛsin sibilu fɔlɔ in yɛrɛ kɔni ma a kɔni yirala k'a fɔ ko banbaci wale maa 4 minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na wa état major général des armées yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min y'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu taara sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ banbaci wale man yɛrɛ kɔni ka dagasigiyɔrɔ in na ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ de kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko banbaci wale maa fɛn fɛn kun bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara k'o dabɔ ni opération yɛrɛ kɔni na état major ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko mission de reconnaissance dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na zone kofɔlen yɛrɛ kɔni na n'o baara in bɛ ka kɛ an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw de fɛ mission de reconnaissance min bɛ ka kɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na o kɛkun yɛrɛ de kɔni walasa farapu min yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma farapu in yɛrɛ kɔni ye jaabi minnu yɛrɛ kɔni di k'o dɔn ale ni ka fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni latigɛ banbaci wale man ka zone yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na fɔ ko bi ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn ne yɛrɛ kɔni état major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ sinsin a kan ko kura ye ko min yɛrɛ kɔni a ka Mali fintigilakaw halisa u cɛsirilen don banbaci wale maaw ɲini u nana minɛli ale n'u bɔnɛna na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni a bɛ wuli madakɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma k'an ka jateminɛw caya kosɛbɛ an ka hakili to an yɛrɛ la wa halisa an ka continuer an kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don wa jamana lakanani baaraw la ka da kan ka sanga ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u mago yɛrɛ kɔni bɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔma don yɛrɛ de kɔni na min
an ka Mali douane ma olu fɛnɛ bɛ gose kunu damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana in lakanani baaraw la ko hukumu la sanga ani wagati Mali yɛrɛ kɔni bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ frontière ale ni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni fɛn kuntan ye ale ni fɛn min bɛ se ka kɛ menacer jamana ka lakana kuma ka fɛrɛ latigɛ o fɛn ni si yɛrɛ kɔni kana se ka don jamana kɔnɔ na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko juin kalo tile 20 tɛmɛnen san 2026 tilengafɛla nɛgɛ kaɲɛ 11 ka sanga ni minute 30 yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye kucala douane maaw yɛrɛ kɔni ka section de recherche et d'intervention maaw yɛrɛ kɔni ka cɛdenw yɛrɛ kɔni k'olu taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sɛnsina localité yɛrɛ kɔni na douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu ma girin dɔrɔn ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ ko ɲan'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ u ye renseignement yɛrɛ de kɔni sɔrɔ renseignement min yɛrɛ kɔni y'a yira u la k'a fɔ ko kucala duguba yɛrɛ kɔni kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sɛnsina localité yɛrɛ kɔni na ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲanimafɛn yɛrɛ de kɔni feereli ma o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye douane maaw yɛrɛ kɔni ka section de recherche et d'intervention ka cɛdenw olu kɔni wili ne ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ Sɛnsina localité la ko opération yɛrɛ kɔni kuncɛra ni bolo dali ye maa dɔ yɛrɛ kɔni kan n'a yiralen don k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don buru feere yɛrɛ de kɔni ma ale bɛ taa buru ta boulangerie la ni ka taa feere ko nka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ a ka buru feere moto in yɛrɛ de kɔni utiliser ni ka nin ɲɛnaminimafɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni kɛ a kunna ka taa olu yɛrɛ kɔni feere yɔrɔ wɛrɛw yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni douane maaw yɛrɛ kɔni u bolo da kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko douane maaw yɛrɛ kɔni kɛlen k'u bolo da ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni kan k'u kɔni ye a ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni woloma ko ɲuman ko wolimali yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni douane maaw sera ka u bolo da fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni interdilen don a ka Mali jamana kɔnɔ na douane maaw y'u bolo da fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye taramaki ni o kɔni ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye u y'u bolo da ale kɔni plaquette 1,163 de kan ni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni fɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ bɛn furakisɛ 101 ni 630 yɛrɛ de kɔni ma komi yɛrɛ kɔni douane maaw m'u bolo da nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ka u sera ka u bolo da fɛnɛ cannabis ni ale ye ɲɛnaminimafɛn dɔ ye u y'u bolo da o kɔni bulu 17 yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko ni cannabis bulu 17 in yɛrɛ kɔni giriya yɛrɛ kɔni kun bɛ taa fo kilogramme 10 ani kɔ bɔɲako yɛrɛ de kɔni na douane maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na komi yɛrɛ kɔni ni buru feerela in yɛrɛ kɔni k'a kun kɛmɛ ni ka ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni dogo mana dɔw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko ni fura ni ɲɛnaminimafɛn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛna taa damada yɛrɛ de kɔni na n'a kɔni yiralen don k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko damadaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni furakisɛ kuntan ale ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni olu bɛ consommer kosɛbɛ ni yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na nka douane maaw yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ min ye nin fɛn kuntan in ye nin kɔni sen kana na se damada yɛrɛ kɔni na ni saisiba min yɛrɛ kɔni kɛlen filɛ nin ye douane maaw yɛrɛ kɔni ka section de recherche et d'intervention maaw yɛrɛ kɔni fɛ o saisi in kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali douane maaw k'u cɛsirilen don trafic illicite ale ni fraude kɛlɛli la ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko baara fɛn bɛ se ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walima fɛn kuntan fɛn bɛ se ka don an ka Mali jamana kɔnɔ ni fɛn bɛ se ka kɛ menacer jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko ma douane maaw b'u cɛsiri o fɛn ninnu donni balili la wa douane maaw y'a yira k'a fɔ k'u cɛsirilen don jamana ka sɔrɔ ko hali ni jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili yɛrɛ kɔnɔna ni fɛn kuntan ninnu donni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na min y'an ka lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni olu fɛnɛ b'u k'u seko n'u damayira yɛrɛ kɔni kɛ jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabati la wa u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni ye fɛn kuntan ye walima ɲɛnaminimafɛn olu kana na don an ka Mali jamana kɔnɔ na togoya la o ko hukumu de la ko juin kalo tile 21 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Kayi premier arrondissement commissariat de police ka cɛdenw ye k'olu kɔni opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔna na opération min kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka ɲɛnaminimafɛn yɛrɛ kɔni donni ale ni a feereli yɛrɛ kɔni kɛlɛ Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na commissaire principal Dawuda Sise ni ale de ye Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko a ka cɛdenw yɛrɛ kɔni u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan u ka nin opération yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni kɛra Kayi région kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni olu y'u bolo da maa fila yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko maa fila nin yɛrɛ kɔni na ko kelen si bɛ san 39 na filanan o kɔni si bɛ san 41 de la ko a bolo bɛ da ni maa fila nin yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ u kun bɛ mobili dɔ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na mobili min yɛrɛ kɔni kun falen don minɛn dɔw yɛrɛ kɔni na ni min yɛrɛ kɔni commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu kun bɛ ka bisi ka minɛn nin yɛrɛ kɔni na kosɛbɛ mobili kɔnɔna na Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko minɛn minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ mobili yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko minɛn nin yɛrɛ kɔni kun bɔra Kayi région gare routière dɔ yɛrɛ de kɔni na ko wa minɛn nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka sɛnsɛnni ka taa n'u ye Diboli localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko polisiw yɛrɛ kɔni kɛlen ni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni lajɔ u kɔni ye wolomaliba de kɛ bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wolomali min yɛrɛ kɔni kɛra bolimafɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wolomali in kɛra sababu ye ni polisiw yɛrɛ kɔni ye saisiba dɔ kɛ u y'u bolo da fɛn min yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye chanvre indien ni o kɔni ye ɲɛnamafɛn dɔ u y'u bolo da hali kɔni biriki 98 yɛrɛ de kɔni kan n'a yiralen don
k'a fɔ ko ni fɛn kuntan yɛrɛ kɔni kun dogolen no dugukolo ma yɛrɛ kɔni na mobili in kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni ye commissariat de police ka cɛdenw yɛrɛ kɔni olu kɔni y'u bolo da maa fila minnu ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko maa fila ni bɛɛ lajɛlen bilala an ka kiiritigilamaw ka bolo kan walasa don n'a nataw yɛrɛ kɔni na maa fila ni ɲakili min ka kɔ ka se ka dɔw ka wale jugu n'a ka Mali jamana kɔnɔna na k'ale n'a sɔrɔ bolodara ni maa fila ni yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni ka ye arrondissement fɔlɔ commissariat de police ka cɛdenw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u tɛna na ko in yɛrɛ kɔni bila tan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kɔni sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ walasa n'a sɔrɔ complice wɛrɛ tun bɛ ni maa fila ni na u ka baara in kɔnɔna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ko complice ninnu minɛ réseau fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sen donnen don ni fɛn kuntan in donni yɛrɛ kɔnɔna ka Mali jamana kɔnɔna ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka réseau in yɛrɛ kɔni ci walasa u kana se ka ni fɛn kuntan in ladon an ka Mali jamana kɔnɔna bilen ni yɛrɛ kɔni an ka polisi ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni olu bɛ sinsin a kan kosɛbɛ ka perepere latigɛ k'a fɔ ko ni opération in yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali polisi maaw ye k'olu fɛnɛ cɛsirilen yɛrɛ kɔni don ɲanimafɛn ale ni criminalité yɛrɛ kɔni donni kɛlɛli ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni opération ɲumanba in yɛrɛ kɔni min ye commissaire principal Dawuda Sise yɛrɛ kɔni ni ale de ye Kayi arrondissement fɔlɔ commissariat de police ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲuman hali ni u ka jateminɛw na ni opération in senfɛ ka da kan ko nin yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka sebayaba sɔrɔ ni opération in na a bɛ tila ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ collaboration min tɛmɛ ani an ka lakanatigilamaaw ɲɔgɔn cɛ la halisa an ka dɔ fara collaboration in kan ko hukumu yɛrɛ de kɔni a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma n'an bisigara maa o maa yɛrɛ kɔni ka ko kɛta la an ka police nationale maaw ka numéro vert yɛrɛ kɔni wele ni o ye 1 yɛrɛ kɔni walasa ka se ka o maa yɛrɛ kɔni ka o wale yɛrɛ kɔni signalé n'o yɛrɛ kɔni kɛra k'an bɛ lakanatigilamaaw dɛmɛ kosɛbɛ jamana lakanani baaraw la sanga ani wagati février kalo tile 15 tɛmɛnen su ni ka dugu jɛ février kalo tile 16 la san 2026 min yɛrɛ kɔni ye El Hadji Dosolo Tarawele sugu yɛrɛ kɔni ni sugu kofɔlen dɔnnen don kosɛbɛ ni sugu ni kura yɛrɛ kɔni tɔgɔ de ko i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min don kofɔlen yɛrɛ kɔni na tasuma mɛnɛba dɔ kɛra ni sugu in yɛrɛ kɔni na tasuma mɛnɛ yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da k'a kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don feerekɛla caman yɛrɛ kɔni kun sugu ni kura la ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni an ka Bamako mairie ma olu bɔra ni ka laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'u kɔni bɛna na tɔgɔ sɛbɛn baara dɔ daminɛ an ka Mali jamana kɔnɔ na tɔgɔ sɛbɛn min yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka ɲɛsin feerekɛlaw ma tiɲɛni donna maa minnu yɛrɛ kɔni kunna k'o dabɔ ni sugu jeni in na kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli yɛrɛ kɔni kɛra an ka mairie maaw yɛrɛ kɔni fɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila juin kalo tile 19 tɛmɛnen san 2026 wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna an ka Bamako mairie maaw b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko feerekɛla fɛn fɛn kun bɛ suguni kura la ni tiɲɛni donna olu yɛrɛ kɔni kunna k'o dabɔ ni tasuma minɛ yɛrɛ kɔni na ko feerekɛla ninnu k'a dɔn k'a fɔ ko site 3 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ u kan ka sugandili kɛ ni site 3 ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la n'u bɛ fɛ ka t'u ka feere kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni site ba 3 minnu yɛrɛ kɔni fɔ ko suguni kura feerekɛlaw yɛrɛ kɔni tiɲɛni donna minnu ko k'u bɛ se ka taa continuer k'u ka feere kɛ ni suguni yɛrɛ kɔni na ɲani suguni kura yɛrɛ kɔni dilanni yɛrɛ kɔni cɛ ko yɔrɔ 3 ni yɛrɛ kɔni ye Bamako champ hippique ni o kɔni ye Soboli kurusi ye Ali Félix Houphouët-Boigny ni o ye Ali de Bamako ye ale ni commune 3 mairie yɛrɛ kɔni ni o bɛ Dar Salam quartier yɛrɛ kɔni kɔnɔna na yɔrɔba min yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don o yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye ni feerekɛla ni yɛrɛ kɔni ye ko choix yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ka yɔrɔ dɔ sugandi ni yɔrɔ 3 na n'u bɛ fɛ u ka bila yɔrɔ ka taa yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na ka se ka continuer u ka feerew yɛrɛ kɔni fɛ yanni suguni kura dilanni cɛ mairie maaw kɔni b'a perepere latigɛ ka yira k'a fɔ ko maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de bɛ yen nɔ yamaruya bɛ olu yɛrɛ de kɔni bolo ni ka taa u tɔgɔ sɛbɛn nin ko in yɛrɛ kɔni na ko yamaruya bɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bolo ka taa u tɔgɔ sɛbɛn nin ko in na o maaw yɛrɛ kɔni ye feerekɛla minnu bɛ yen ni tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna olu kun k'o dabɔ ni tasuma minɛ in na ni o feerekɛla ninnu yɛrɛ kɔni Bamako mairie ba yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ ni ka autorisation kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni d'u ma autorisation min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ sababu ye n'u bɛ ka se ka feere kɛ suguni kura la ko autorisation bɛ feerekɛla minnu bolo olu bɛ se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn nin ko in na ko feerekɛla minnu fana bɛ yen ni tiɲɛni donna olu kun k'o dabɔ ni suguni kura jeni ko in yɛrɛ kɔnɔ ni o feerekɛla nin yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ k'u bila tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka t'u ka papier ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛnabɔ ko yamaruya dilen don ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ma u ka t'u tɔgɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn ni liste yɛrɛ kɔni na walasa don nataw la u bɛ se ka bila ka taa u sigiyɔrɔw la ko taga sɛbɛn nin baara yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ tɛnɛ fo ka taa bila juma la sɔgɔmarafɛla nɛgɛ kaɲɛ 7 ka sanga ni miniti 30 fo ka taa bila wulafɛla nɛgɛ kaɲɛ 16 la ko inscription baara nin yɛrɛ kɔni bɛ continuer fo juin kalo tile 30 nata in na san 2026 ko tɔgɔ sɛbɛn baara nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nata kɛ direction de la régie des marchés du district yɛrɛ kɔni na n'a yiralen don k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ voirie yɔrɔ kɔrɔ in yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Bamako mairie ba ma u bɛ ka wulimada kɛ ni ka ɲɛsin feerekɛlaw yɛrɛ kɔni
kon ma kene kene ala chendo na munu ko dabo ni tasuma jeni yere kon na ko fere kala ni yere kon kan bolbol munu ke wala saka sikata u to ko sebeni ko yere kon na kala nyinu nu fe wa fere bela jelate ni ka o bolbol ni yere kon ke nyani to ko sebeni dati bani wakati yere kon che wala sa u fe kata siti mi yere kon na ka to ka fere continuer ka seka o siti ni yere kon sugandi babba ma ko mi ba ma ko na yira ka fo ku digilan lo ka fo ko ma o yere kon na ni communiquer yere kon famu wa umna na collaboration yere kon ke wala sa mi yere kon ni to ko seben bara ya le ka ke sebe yere kon na mi wakati mnena fo bi sisa ameta bana jamana ko fi kibaro ko konna na meta Nigeria jamana konna na wakati mnena foko bi mi Nigeria fintigila ka wera kone olubega operation ba munu sigisinga wala sami yera kone bambachi wale ma wera kon doni Nigeria nord esien fa fela yera kon naka okun yera kon kele hame wakati mnena foko bi mi yera kone Nigeria fintigila ka olu chesirmbe o kele barala wa ubega seba yera kon soro kuina don tameno yera kon na mi yera kone Nigeria fintigila ka olu kon borani kala silige ka yera ka fo ku sira ka mabinani ale wolo vla yera de kon libere nini mabinani ane wolo vla yera kon ku otage de wakati temnuna babachi wale maobolo ko ma binani ani wolovla yere konna a chama e muso ale ndemsen fitinu de ko ma binani ani wolovla olu yere kon ko minembe otage yere de konna bambachi wale jekulu eta islamique en Afrique de l'Ouest ka chedo de bolo ni o iswap maoyi Nigeria ka fintigila ka yere kon ka korfo yere konna ku ye operation yere kon ke keren keren yala ku ka wa region yere de kon konna na yere no ka fo ko ni region ko fole yere kon ni zone belebele ba yere de kon ni Borno eta yere kon konna na Nigeria fintigila ka yere kon ka korfo la ko niya yiku sira ka ni seba soro ni operation yere kon na ko do werete kame wakati mna ina foko bi ukume operation yere kon ke chugo mina wakati temenu no we yele ma chama do ula wo yu ka fintigila ka yere kon ka baro yere kon dala ke ni nyogo ka to ka wulisanga an wakati ga operation yere kon ke ko yere de kon ke la sawe nu sira ka seba soro ni operation yere kon na foka sega ma binani ani wolovla yere kon labla ni ka bobamba chi wale jakulu ma obolo ko niya seba soro la ni operation yere kon na ho kon dabora josimba flare la ni oye mi yere kon ni shira ka fintigila ka ambe wakati mnena foko bi olu kon kembe ni ka ferere kon latige ka fintigila ka do yere kon labe munu be jigin ka keleke duguma yere kon o fintigila kan yere de kon folo beta yoro dugolo aleni yoro ban yere kon na bambachi wale mo be soro mo o fintigila kan yere de kon beta operation yere kon damne yino folo ka o fintigila kan yere kon to o bambachi wale man yere kon ni nani zone keneban yere kon nana mi yere kon ye Nigeria ka fintigila ka wasafe keleke mino olu fene buto safe ni ka keleke chaw de meduguma ko Nigeria ka fintigila ka yere kon ka safe keleke mino yere kon be keleke chaw de melimi ke duguma na yere kon na ube u de meli farabu yere kon kele ga nyeshi bambachi wale mauka infrastructure logistique u aleni wa centre de commandement yere de kon ma munu yere kon be wa daga sigero yere kon na mi Nigeria autorité militaire ma olu ba perpelati ka fo kube ga ni operation yere kon ke ko operation yere kon be talike wa campagne belebele ba wala yere de kon na campagne belebele ba mi yere kon sigi me wakati mne na fo ko bi wala sa bambachi wale jekulu iswap ma yere kon ke be ka tu daga sigero munu yere kon ke lakchad fa fala yere kon obe fika ferlati ni ko bambachi wale man shilatunu ka bon yoro ni bela jilina konya uese ba soro ni operation yere kon na do werete wale yere kon ba ira ka fo ku kembe ni ka kele bolo yele malimi kembe wakati mne na fo ko bi ni ka toga pression yere kon ke bambachi wale jekulu ma ka ko wale yere kon be ka ira ka fo ku ka o kele bolo yele man yere kon de be ga sebe soro ko mi yere kon olundi jira fintigila ko halisa olu yere kon na continuer pression yere kon boli la bambachi wale ma ka wala sa ka fien yere kon tige ula uga operation fanga yere kon na leni ka ferla tige otaji munu yere kon be man bolo ka ferla tige ne ga otaji nu bela jine labla ko ma binani ani wolovla munu yere kon sera ka libere Nigeria ka fintigila ka fe kame wakati mne na fokobi kabini man yere kon libere la yorom yere kon na utaratele ara ni ka tudi Nigeria fintigila ka yere kon ka furakele kala aleni uga aramade debe baga unité yere kon ma wala sa furakele munu yere kon kan akeni man na telela uga se ko furakele ni soro aleni uma ko be jugorma do mi yere kon na me wakati mne na fokobi ka se ga o jugorma do yere kon ko uye nyani man yere kon kala bla ni ko bla kata u kabla yere kon na me wakati mne na fokobi ni be dan sigi an bidon kibarula aman kan bagana la me bago bela jine fo bali kono ani mali ko kan ame wakilna jige kop singa de meni kuna funani kan na charlie ani ka wakilna udia kilna jorola wali ko famba fo yana ko o kan be anyona werema